ko dugu jɛra kura ye n'ale jɛra a bɛ gere donso bɛ ni kungota fan do bila kun wɛrɛ tan na o de ye k'an da don fasiri sɛbɛn na n'o ye kalimu tabaw ka magwan ye nka baara in tɛ kɛ jamajɛ baara kɔ bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Jibi Jakite bolo Bɔkari Tarawele Bɔ Jabate an ye bi kunnafoni tigiw ye da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnni bɛɛ maaw sigilen bɛ k'u tulo ma da k'a daminɛna tuguni e ko cogo di k'a fɔ Jibi y'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ o bɛ bɛn Bɔ Jabate bi kɔni o kɛrɛnkɛrɛnlen don ka ɲɛsin radio baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma kumakɛla don kibarutigilama nin bɛɛ lajɛlen folen don k'a f'u ye k'u bisimila u ka don kɔnɔna na hali ne ko bala cogo bɛ journée mondiale de la radio Bɔkari Tarawele o tuma ko arajo ye fɛnba ye bari arajo ye ka kunnafoni di arajo ye ka maaw ladɔnniya arajo ye ka taabolo ɲuman yira maaw la Bɔkari ba ye k'a fɔ arajo a nakunbɛ n'a tun ma na Bɔkari san b'a sɔrɔ gɛlɛya de bɛ yen o tuma Bɔkari n'a ma ye k'a fɔ ko arajo nana Bɔkari arajo bɛ ka tɛmɛ n'a ka baara ye ni ka lafiya ni kunnafoni ta ka sigidalamɔgɔw sɛgɛrɛ Bɔkari ko Ala k'an bolo mɛn an ka baara la bi an ka don ye Bɔkari ne bɛ n tigɛ don soir de Bamako Bɔkari maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Mayimuna Dumuya Mayi Sarama Bɔkari a ko min ye jamana gouvernement ɲɛmaa ye n'o ye docteur Shokɛli Kokala Mayiga Bɔkari a tununa tuguni Bɔkari min ye juwakun kelen Shokɛli a kunnafoni ma sɔrɔ Bɔkari min ye Shokɛli ye i b'a ye k'a fɔ ale de ye jamana premier ministre ye wulikajɔ min b'a bolo Bɔkari o dogolen tɛ maa la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Shokɛli ye k'a hakili lajigin kɛ kabini jamanakuntigi ye dana ta ka d'a kan Bɔkari a delila ka kalo 14 kɛ baara la Bɔkari a ma se ka na fiɲɛbɔ kɛ o wolola min na bɛɛ lajɛlen y'o ye sɛbɛnnikɛla ko ko min ye a ka médecin n'o ye a ka furakɛlikɛla ye Bɔkari o de kɔni y'a bila sɛgɛnna fiɲɛbɔ la wajibinifin ye Bɔkari n'o kuntala tari jɔ fo kɔla 4 ye sɛbɛnnikɛla ko Shokɛli a b'o ɲɔgɔnna wɛrɛ de kɔnɔ wa Bɔkari walima mun ni mun de bɛ ka dogo malidenw na Bɔkari a ko a mana tigɛ da o da la Bɔkari a ko a ɲɛ na dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Shokɛli ye tuma min na bilala repos forcé la Bɔkari b'a ye k'a fɔ kunnafoni wɛrɛ tilala ka mɛn Bɔkari k'a ye AVC kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Shokɛli sen na a ye AVC de kɛ tuguni wa walima bana wɛrɛ jumɛn de bɛ Shokɛli Kokala Mayiga la walima Shokɛli Kokala Mayiga a bɛ layɛla jumɛn na Bɔkari b'a ye k'a fɔ ɲɛma dogolen bɛ bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla n'o ye Mayimuna Dumuya ye a ko kuma in bɛ malidenw da kɔnɔ baarakɛyɔrɔw la gɛrɛnw la sokɔnɔnaw la bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ maa si t'a dɔn fɛn kelen min don nka Bɔkari min kɔni ye Shokɛli ka lahila ye ko ala tɛna mɛn a tiɲɛ bɛna dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a dun mɛn k'a fɔ ko Shokɛli a tɛ ka ye Bɔkari min ye a jɔyɔrɔ langolo tɛ se ka to Bɔkari sabu jamana ka baara don ni dɔ tɛ yen dɔ bɛ yen Bɔkari min ye maa dɔ ka se k'o bila a nɔ na waati la tɛmɛna Bɔkari ba ye k'a fɔ maa 3 tɔgɔ fɔlen bɛ n'o ye Mayimuna Dumuya ye a ko ale kɔni danbɛ min na ale tigɛlen bɛ min kan Bɔkari siga tɛ min na min kɔni maa dɔ bɛna bila Shokɛli nɔ na ni ka waati dɔ la tɛmɛ i n'a fɔ a kɛra cogo min na kɔrɔlen sɛbɛnnikɛla ko maa 3 de tɔgɔ bɛ da kɔnɔ Bɔkari n'i y'a lajɛ colonel Abilaye Mayiga ministre de l'administration territoriale de la décentralisation Bɔkari ale yɛrɛ delila ka bila Shokɛli nɔ na tuma min na a ye kalo 4 kɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko maa tɛmɛ ka bɔ maa 2nan Mahamadu Kasoge ministre de la justice garde des sceaux Bɔkari ba ye k'a fɔ ale fana bɛ ŋaniya mun na bi Bɔkari min ye jamanakuntigi jigi belebeleba don sabu maa minnu bɛ wari dun n'an ka jamana in kɔnɔ Bɔkari ale bɛ ka mɔnɛ bɔ malidenw na olu minɛli ko la sɛbɛnnikɛla ko jigi fana b'ale kan a ko maa 3nan Bɔkari o ye colonel Madamu Jawara Asan Bajalo Ture Bɔkari ministre de la santé et du développement social ye Bɔkari ko ale fana jateminɛlen bɛ ale fana bɛna sɔn ka bila Shokɛli nɔ na waati la tɛmɛna sɛbɛnnikɛla ko ni maa 3 n'i y'u ka baara taabolo lajɛ Bɔkari jamanakuntigi ka danabaw don u ye jɔyɔrɔbaw fa a ko n'i ye colonel Madamu Jawara Asan Bajalo Ture lajɛ Bɔkari ba ye k'a fɔ a delila ka kɛ jamanakuntigi ka bilasirali maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye a ko min ye jamanakuntigi ka baara minnu bɛ ka kɛ n'o ye forages ye n'o ye ka balo ta ka taa di maaw ma i b'a ye k'a fɔ colonel Asimi Goyita y'a jigi sɛmɛ a la Bɔkari a y'o baara kɛ ka gun o de wolola min na Bɔkari min ye fanga kura sigilen a y'a ta ni k'a don la k'a kɛ ministre de la santé Bɔkari k'a jira k'a fɔ a ka dana maa don maa kan ka jigi sɛmɛ
mamina sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye colonel Assane Bajalo lajɛ Bakari Ba ye k'a fɔ jamanakuntigi Bakari k'a y'a bila fɛn caman na Bakari k'a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka lafiya di ye Bakari Ba ye k'a fɔ k'a b'o kundama kɔnɔ a ko ale tɔgɔ ka ye ni maa saba la Bakari a bɛ fɛnba dɔ yira Mahamadu Kasigi tɔgɔ ka yala o bɛ fɛnba dɔ yira Ablaye Mayiga tɔgɔ ka yala Bakari o ta ye kɔrɔlen ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a dun man k'a fɔ ko maa kan ka bila waati la tɛmɛna Bakari ko n'i ye fan dɔ lajɛ e ko waati la tɛmɛ bɛ sɔn ka kɛ nin ko in na de k'a bɛ sɔn ka kɛ ka maa kura de nommé ka bila Sogɛli nɔ la kɔni a tɛ ka ye kɛ yebaliya e t'a dɔn e t'a dɔn ne t'a dɔn a dogolen don malidenw na a kɛra sa ka maa bila waati la tɛmɛna o bila la ne yɛrɛ hakilina na n b'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ne hakilina na min kun delila k'a kɛ ka kɔrɔ k'o bila la administration territoriale colonel Ablaye Mayiga bari nin posi kuma magamani fɔla n'i y'a bila la a bɛ tunu kana siga i ye fila laban minnu fɔ Kasoge ani colonel Assane Bajalo Ture n'u tɛ se ka kuma gɛlɛman fɔ u bɛ baara kɛ dɛ u tɛ se ka kuma gɛlɛman fɔ sɛbɛnnikɛla Bakari n'o ye Mayimuna Sarama ye Mayiduya a ko siga kɔni tɛ min na Bakari Ba ye k'a fɔ kunnafoni dɔ bɛ na mɛn tile fila in na Bakari min ye Sogɛli ale nɔrɔbila kan a kɛra waati la tɛmɛ nɔrɔbila ye o walima a kɛra penten kelen wo Bakari ka dala k'a fɔ ko kunnafoni dɔ bɛ na di malidenw ma k'an k'an sigi o kan i n'a fɔ min kɛra waati tɛmɛnen na kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Mayimuna Dumuya ale ka sɛbɛnni don Mayimuna Dumuya ka fara soir de Bamako fasoden jɛkulu kan wajibata an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'alerte l'alerte Sidiki Kone nin y'a ka fasiri Sidiki ko délégation spéciale min n'o sigila Meriju district kunna n'o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen min na jɛkulu min n'a nana adama n'a kɛ kibu ni k'u nɔrɔ bila n'i y'a ta k'a lajɛ a ɲɛmaaba n'o ye inspecteur général de police Bala Traoré ye ale de ye délégation sociale o président ye e ko a ma ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ wa Meriji district o kɔnɔna na ɲɔgɔn ye a kun ka bɛn février kalo tile 6 ma san 2024 n'i y'a ta k'a lajɛ min ye commandant de brigade ye gendarmerie to a la ka taa se an ka commissariat minnu n'o bɛ district kɔnɔ fo ka taa se mairie minnu bɛ sigida 6 kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen maire welela waasa min ye ɲamanko ye o ko kuma min n'o kɛ ma an bɛɛ lajɛlen tɔnsi wuli ka jɔ fɛn ye o ɲamanko a kan ka minɛ cogo minnu na a n'a kan ka kɛlɛ cogo min na ɲɔgɔn ye n senfɛ e ko maa caman min hakilina bɔ ka bin wa délégation sociale yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye inspecteur général de police Bala Traoré ye Bala ko a bɛ se ka lafiya bɔ la ayiwa Bala ko min ye Musa ye Musa ko min ye nin baara ye ko u tɛ fɔlɔ ka taa bin maaw kan fɔlɔ koyi min ye ka maanifin korowa o baara u tɛ boloda min ye hakilila kunu ye n'o ye ɲɛfɔliw ye ɲama bɛ kɔlɔlɔ min se maanifin ma ani ɲama yɛrɛ a bɛ kɛ sabu ye ka jamana faaba ka ɲɛda nɔgɔli min kɛ k'an to a nɔgɔ o kɔrɔfɔ kunnafoniw bɛ ta ka ɲɛsin o de ma ka ɲɛsin maa minnu bɛ nin baara jugu ninnu kɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ an ka bɛɛ dakanaw dɔw de bɛ yen olu b'u dogo sufɛ maanifinw bɛ sunan na waati min na ni ka taa ɲama de to an ka siraba ba ninnu da la wa min ye yɔrɔ minnu bɛ yen fana n'o ye siraba dagɛrɛfɛla ninnu ye n'u yɔrɔw ni sigiliw man kan maanifinw ka wuli ka bɔ yen bawo kɔrɔfɔ in fɔlɔ a bɛ waati jan bɔ maa minnu bɛ yen n'olu sigi bɛ kɛnɛ ninnu kɔnɔ k'a sɔrɔ n'a sigili man kan hali n'a sɔrɔla u b'a la k'u dayirimɛ ɲini u ka taa sigi yɔrɔ la yɔrɔ min kɔni ni o yɔrɔ labɛn bɛ a ko kama min bɛ kɛ sabu ye u yɛrɛ ninkun a bɛ se ka lakana cogo min na nka ɲamanko kɛlɛ n'a wulila k'i jɔ bɛɛ an ka maires minnu bɛ an ka sigidaw kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen u jɔyɔrɔ ka bon a la olu fana kan ka u fasa fili waasa min ye baara ye a bɛ se ka laɲɛ cogo min na délégation sociale ɲɛmaaba a n'a ka jɛkulu bolo n'i ye Bala inspecteur général à la retraite n'o ye inspecteur général de police ye Bala Traoré a n'a nɔfɛmaw ani nin ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan février kalo tile 6 tɛmɛlen san 2024 a ko min ye ɲama ye k'a laban k'an b'a ɲini dan t'a ye bawo min ye ɲɛfɔliw ye n'o ye campagne de sensibilisation ye hakilila kunu ka maanifinw k'u ladi n'o kalo kelen kɔni dafala baara min kan ka kɛ sariya fɛ ale n'a ka jɛkulu o n'o baara boloda mɔgɔ ɲɛda lajɛ tɛ a la nin ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ l'alerte kɔnɔ Sidiki Kɔnɛ a ka fasiri don Tarawele ne bɛ n tigɛ nin ko kura min je suniti bale sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Bouakari Dabo an ko a ma ko fasiri Dabo a ka kalimu ka di Bakari a kuma bɛ fɛn minnu ka sɔgɔmada na Bakari o de ye Covid a nafolo yuruguyuruguli ye sɛbɛnnikɛla ko
a ko min ni tiɲɛ na ngalo ye bakari bɛ woloma ka bɔ ɲɔgɔn na a ko n'i ye jamana in taabolo lajɛ bakari min ye dunko juguya bakari ni mago tɛ n ka jamana la ne mago tɛ n ka jamana ka ɲɛta la min mana ne ja ne b'o kɛ piyan a ko o tile banna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye cɛmancɛ fanga lajɛ bakari a nali kɛra tare ye bakari fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ɲa nka n'i y'a lajɛ min ye Mali yuruguyurugukɛlaw ye nangaraba zon kulew bakari nun kulu bɔgɔ bɛ ka bolo janw gɔnɔ na a ko transition ye baara ɲuman kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye covid-19 ye bakari ale min fiɲɛ wulila diɲɛ kɔnɔ ni ka diɲɛ bilisa ɲagami nka bakari fiɲɛ ma wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunnaminɛ na Mali kɔnɔ a bɛnna ni masakɛ min tile Ibrahim Boubacar Keita a ko manden basa a tun bɛ jamana in fɛ bakari hali ni baara da jɛngɛn'a bolo nka n'i y'a lajɛ jamana kanu tun bɛ cɛkɔrɔba dusukun na a bɛ tiɲɛ sɔn an bɛ nkalon so sɛbɛnnikɛla ko a ko maa kelen tɛ se ko la wa maa kelen tɛ baara kɛ jamana nujuru de b'a la bakari n'i dara maa la ka baara nujuru d'a tigi ma bakari min kɔni ye maanifin ta tɛ se ka kɛ jɔn ye i ta ka k'a da kɔnɔ kilisi ye sɛbɛnnikɛla ko i ye maa min bila ye i tigɛra la k'a da la k'a fɔ k'a tigi bɛ se bakari a n'a ka kan a bɛ se ka mɔnɔ bɔ jamana la bakari n'o tilala ka jamana janfa dun e bɛ mun de kɛ bilen maa kelen tɛ maa fila tɛ bakari sɛbɛnnikɛla ko a ko janfa olu de cayara bakari ni janfa cayara maa minnu ye janfa kɛ bakari bɛ nimisa minɛn kɔnɔ nin waati la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye minisiri Mamadu Kasoke bakari ale kɛmɛ ka banmuru kɔrɔta o kama i y'a ta caw i b'a bila caw sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Fasiri Dabo ye a ko n'i y'a lajɛ min ye Mamadu Kasoke bakari ale kɔni y'a yira k'a fɔ maa si tɛ sariya sanfɛ jamanakuntigi ka kuma tɛmɛnen kɔfɛ min ye kiiritigɛlaw a y'a ka baara kɛ a ye sɛbɛnw fɛsɛfɛsɛ a kana bi maa kan dɛ lakika la a ka jateminɛ kɛ maa minnu bolo donna nafolo kɔrɔ ni ka baaraw kɛ covid kɔnɔna la a ko in kun cɛra kuncɛcogo jumɛn na walima wari dira min kama a kɛra kɛcogo la wa a y'a tiɲɛ na nkalon wɔgɔbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw u ye baara dayɛlɛ bakari ni ka nɔbɔli kɛ ka jateminɛ kɛ ni ka sɛbɛnfuraw lajɛ wari min dira kan ka don da min fɛ furasɔngɔ min ye wulikajɔ ye lɔtaliko bakari a ka ca bakari ko fali yɛrɛ sɛngɛ kɔrɔ yɔrɔ caman kɔni sɛbɛnnikɛla ko bakari n'i y'a la Mamadu Kasoke a ka cɛdenw bakari ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ bakari tulo kɛrɛbɔ sigi ni ka wuli ni u ka jaabi dɔ ye sabu bakari ɲaamɛ binna kɔlɔn kɔnɔ kunkolo bɔra dɔ kɛra bakari hali bi a belebele tɔ bɛ kɔfɛ bakari jaabi min bɔra bakari b'a ye k'a fɔ min ye maa dɔw ye jateminɛ kɔni ye fiɲɛ ye maa minnu fan fɛ yanni kiiri donba cɛ bakari o de ye chambre de commerce et d'industrie du Mali ko 10 milliards tun na ye 10 milliards de francs CFA. O bɛ tunu cogo di? Mali tɛ di. Miliyari ka ca o ma dɛ. Mali don. Sɛbɛnnikɛla ko bakari maa min tun bɛ o n'o ye CSM ɲɛmaaba ye bakari ale yɛrɛ bɛ ni gɔngɔn fɛ bi bakari n'i y'a lajɛ direction générale du fonds de garantie bakari du secteur privé bakari kulu fana jɔyɔrɔ tun bɛ nin ko in na miliyari 6 tun bɛ olu bolo ka baara kɛ bakari ko miliyari 6 fana tununna sɛbɛnnikɛla ko e yɛrɛ ɲuman na bɛ taa ɲini u ka foro kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko u bɛ mobili ta kama n'u san dɔrɔn ka t'u da lafiya a ɲɛ dɔnnen don foro ninnu kɔrɔ bakari coordinateur du projet Jigi Sɛmɛ Jiri bakari ko miliyari 30 bakari ko ɲɛmatu na olu fan fɛ Jigi Sɛmɛ Jiri 30 milliards de francs ayiwa o b'a ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali ministre de l'économie kɔrɔ dɔ ye ani ministre des finances ye bakari ka taa bila ministre de l'industrie et du commerce kɔrɔ dɔ la bakari kulu maa fila o tuma ko miliyari 2 tununnen bolo ni ɲɔgɔn cɛ bakari régisseur d'avance du ministère de la sécurité et de la protection civile min ye miliyɔn 55 ye bakari ko tununnen bɛ o fana yɔrɔ ale yɛrɛ fana ja ka gɛlɛn dɛ restaurant ka yɔrɔ bakari hali bi bɛ ko min na ma ban EDMSA miliyɔn 700 ani miliyɔn 60 bakari ko tununnen bɛ yen o de y'a to cadre caman bɛ kaso la directeur administratif et financier bakari et régisseur spécial bakari min ye primature ye bakari miliyɔn 200 bakari ko tununnen bɛ yen nka yanni bi cɛ dɛ bi tɛ o covid waati don bakari Tarawele agent des impôts miliyɔn 27 bakari PDG OPAM miliyɔn 20 médecin chef de CCRF o tuma min ye CCRF ɲɛmaaw ye bakari min ye commune 1 commune 2 3 bakari 4 dama
Bakari Traoré 1 2 3 4 5 6 Bakari Bamako CCRF bɛɛ b'a la Bakari ko 29 Bakari ko tunna non o y'a dɔn pikiri biyɛn na Bakari Traoré n'an taara o bɛ tila ka ordonnance sɛbɛn an b'a fura san jagoya Bakari Traoré nin ko in kan bɛ bɛɛ gosi ye centre de référence Bakari de Kati 1,800,000 ko tunna ye directrice régionale de la santé de Koulikoro 1,15 directeur général de l'hôpital de Mopti 1,24 directeur régional de la santé de Tombouctou et de Kidali 1,74 Bakari Traoré Kalibe commune Maba Bakari min kɔni jaabi dɔw bɔra o jaabiw filɛ nin ye Bakari maa o maa tɔgɔ yira nin ko in na i bɛ taa a jaabi Bakari i bɛ taa ɲɛfɔli kɛ Bakari jateminɛ min kɛra ka wo y'i kɛrɛfɛ wo yi i y'a ta wa walima lakika la i y'a don a donda fɛ wa e bɛ taa ɲɛfɔli kɛ n'i y'a fɔ k'a ban ni fiɲɛma y'i la i bɛ t'i ka so nka ni fiɲɛ yer'i la i bɛ kaso kɛ i b'a sara a kan ka kɛ ten layidu i bɛ kaso kɛ i b'a sara fɔlɔ o tun bɛ kaso kɛ o tɛ wari sara sisan n'i ye kaso kɛ i bɛ tila ka wari sara k'a dɔn k'a fɔ ko jamana wari Bakari maaninfin kelen k'i dabira la k'a kɛ diji ye wari o tile banna f'i k'a dɔn k'a fɔ de ko n'i ye faso wari ta ka gasi ta ka jamana sɛgɛrɛ Bakari e man k'a ye k'e to yen e ka tila ka n bɛɛ ja k'i n'a fɔ maa tɔw i n'a fɔ maa min ma ko kɛ Bakari e n'a kɛ ka maa tɔw ladi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Zenith Bale kɔnɔ Fasili Dabo ale ka sɛbɛnni don ayiwa Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn to ka kɔfilɛ ɲɛfilɛ laadalatile don n'o tɛ a t'a kun bɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indicateur du renouveau indicateur du renouveau maa min kɛ mɛ ka fasiri kɛ o ye Yakuba Dumbuya ye Yaku ko min ye anw ka kiiritigɛlaw ka lafasali jɛkuluba 2 ye n'o ye syndicat autonome de la magistrature n'an k'a ma SAM ka taa se syndicat libre de la magistrature n'an k'a ma ko SILMA ninnu 2 jɛna ni ka lɛtɛrɛ kɛ o lɛtɛrɛ o y'a kɛ ni ka ɲɛsin u ka ministre Mamadou Kasoge ale min ɲɛsin bɛ an ka kiiriko ma adamadenya hakɛw olu bɛ se ka don bala cogo min na o ministreso o ɲɛmaa don nka nin syndicat 2 n'o ye SAM ni SILMA ye o y'a jira k'a fɔ min ye anw ka ministreso n'a ɲɛsin bɛ an ka forobacɛw ma n'o ye ministre de la fonction publique ye k'a ye lɛtɛrɛ dɔ fana kɛ kɔsada in na min kɔni ni a bɔla ka folofolo ka kunnafoni ni k'a cari ka bɛn janvier kalo sale tile 17 ma san 2024 wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ a bɛ fɛn min nɔfɛ i b'o dɔn wa o de ye maaninfin minnu n'olu bɛ na nakɔsa la baara foroba cakɛda ninnu kɔnɔ n'an ko a ma ko retardatɛriw retarikɛlaw olu ani minnu yɛrɛ bɛ u tɛ y'u ka bureau kɔnɔ fewu k'a sɔrɔ ni kalo sara u bɛ taa sara ta faso b'u sara o taabolo min filɛ nin ye ministre de la fonction publique ale ye lettre kɛ n'o ye lettre circulaire dɔ ye ka kɛ ka ɲɛsin o taabolo ninnu ma a ka kɛlɛ nka n'i ye anw ka SILMA maaw ka taa se SAMU maaw ma ninnu y'a jira k'a fɔ e ko ministre ko n'a ko k'a b'a lajɛ bawo olu yɛrɛ ka ministre o y'o lettre kelen in ta ni ka ɲɛsin olu yɛrɛ fana ma u ka jɛkuluba 2 ye ma waasa min ye absentéisme ani retard ye o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka forobacɛw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka kiiribulon kɔnɔna ye min ye magistraw ye olu minnu ye kiiritigɛlaw ye u ka ye u ka service daw la bawo ko faso b'u sara ka sabu k'u bɛ baara min kɛ min n'i y'a ta k'a lajɛ taabolo min filɛ nin laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maaninfin minnu bɛ yen n'o ye jamanadenw ye n'olu mako bɛ jɔ ni tribunali ninnu na n'o ye kiiritigɛ yɔrɔw ye n'u selen u ma ye waati o waati baara dayɛlɛ waati ka taa se baara jigili waati ma u ka nin kiiritigɛla ninnu sɔrɔ u ka bureau kɔnɔ o bɛ kɛ sabu ye maa caman bɛ yen u ka ko balalen don o caman u ka se ka ɲɛnabɔ nka n'i ye SAMU ni SILMA n'o ye kiiritigɛlaw ka nin lafasali tɔnjɛkuluba 2 ye u y'a jira u ka ministre la k'a fɔ cɛn don olu ye forobacakɛla ye ko nka ko min ye statut général de la fonction publique ye olu t'o minɛn kɔnɔ koyi olu ka taabolo ani statut général de la fonction publique ko n'o tɛ kelen ye olu ka taabolo fana n'a ma lajɛ jijama jɔlen na ko a laban ko denyɛrɛni a n'a koliji ko a n'a t'a bɔ n'a ye koyi bawo min ye nin hakilina in ye n'a tola ka sama olu ka baara k'a ka gɛlɛ a baara n'i ye kiiritigɛ fɔ bɛɛ i bɛ hakilisigi ko fɔ n'i ye kiiritigɛ fɔ bɛɛ taabolo dɔw bɛ yen n'o ye olu yɛrɛ ka tɔn jo sariya sababu ye n'an ko statut et règlement olu kɔni y'a jira k'a fɔ u
k'u bɛɛ kɛ mɛ k'u bila o minɛn de kɔrɔ o bɛɛ lajɛlen b'a la k'u sen da u ka tɔn jo sariya sababu o taabolo o sen da nɔ dilan ko nka ko ni ministre de la justice droit de l'homme n'a ko k'a bɛ ministre de la fonction publique ka kɔrɔfɔ lajɛ k'a fɔ k'a b'o sariya boli olu kan k'a laban ka e ko fɔ ɲɔgɔn kɔ k'o tɛna ye a ko kɔnɔna na wa nin ye sɛbɛn n'a y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Yakuba Dumbuya a ka fasiri dun Bakari ne bɛ tigɛ don le flambeau Bakari maa min sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Eska Kone kɛ Bakari a ko an ka taa Kanbela commune na Bakari b'a ye k'a fɔ min ye kabini Joakunjan tɛmɛnen ye Bakari kuma minnu bɛ ka fɔ kunnafonidisow la Bakari o de ye Kanbela commune rurale ye Bakari ale ye commune ye min bɛ Kati kɛrɛfɛ Bakari b'a ye k'a fɔ min ye Jalaki ye o tan bɛ ni ka merilakaw sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Jalaki a kuma bɔra yɔrɔ min na Bakari o de ye bureau du vérificateur général ye Bakari kulu kɔni ye sɛbɛn fura dɔ dayɛlɛ Bakari ni ka t'u ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔ kɛ Bakari b'a ye k'a fɔ jaabi min bɔr'o la Bakari o de ye ko wari dɔ kɔni ɲɛmatunu na olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la Bakari n'o bɛ ti jɔ sɛfɛ wari $35 ani ɲari ye sɛbɛnnikɛla ko o kuma min fɔra Bakari b'a ye k'a fɔ min ye Kanbela commune ye Bakari mairie yɛrɛ ma sigi ko ye mairie a nunjuru bɛ maa min bolo o ye Georges Kane ye Bakari ale kɔni bɔra ni ka ɲɛfɔli dɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Kanbela commune maire ye Bakari Georges Kane a y'a yira k'a fɔ maire nakun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka yɛlɛma don i ka commune kɔnɔ Bakari sabu dugudelamaw Bakari olu y'u bolo fila kɔrɔta ye i kana k'u ɲɛji cɛ maire n'i y'i sigi kun dɔn Bakari dɔwɛrɛ tɛ o de ye ka yɛlɛma don i ka mandat kɔnɔ dugu ale sigicogo la a ko kabini danna taara ka da olu kan Bakari jɔrɔna ko mun bɛ olu la Bakari olu fɔra maa caman de kɔ wa maa wɛrɛ fana bɛ fɔ olu kɔ a ko jamana baara don Bakari ni Ala ye garisɛgɛ bɛn waati min ma Bakari ka da la k'a fɔ i ka nɔbila kɛ nɔbila min Bakari ni jamanadenw bɛ ji da sɛnɛ kan waati bɛɛ ɲuman sira kɔnɔna la sabu Bakari maa kelen tile tɛ diɲɛ laban Bakari wa maa kelen tɛ se ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye foroba baara ye Bakari maa kelen tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ i seko ni damayira ye min ye Bakari b'i ta kɛ i dɛsɛra min na maa min bɛ fɔ ko o bɛ n'o ta k'o jɔ n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Bakari b'a ye k'a fɔ hakilina minnu fɔra min ye sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la Bakari u y'a mɛn nka Bakari min ye Georges Kane ye a y'a yira k'a fɔ n'i ye olu ka baara taabolo lajɛ Bakari k'olu b'u fosi ka bɔ Jalaki kɔrɔ Bakari ko sabu olu ma yuruguyurugu kɛ Bakari k'u b'o fɔ n'u dafalen ye u ma min ye jamana ka wari dun foroba wari olu ka a ka haramuya olu da kɔnɔ Bakari n'i y'a lajɛ jateminɛw de don ani jatebɔw de don o tuma min ye bureau du vérificateur général ye olu t'u ka baara dɔn dɛ olu ka baara kɛ nka min ye olu mun tigɛ b'a la olu de b'a la su ni tile olu ni dugudenw de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ Bakari ka da la k'a fɔ k'olu kɔni jabajɛlen don olu b'u bolo fila kɔrɔ ta Bakari k'a yira k'a fɔ min kɔni olu ye dugudenw ɲɛji cɛli min kɛ ka caya Bakari ko de ka ca u ye ji da maaw ɲɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ olu ye baara dɔw kɛ Bakari olu m'o ye bureau du vérificateur ka baaraw kɔnɔna la a ko o baara dɔ ye jumɛn ye Bakari ka da la k'a fɔ min ye furusiriw ye Bakari olu ye wari minnu minɛ furusiri la Bakari b'a ye k'a fɔ ka taa bila min ye wolosɛbɛnko la Bakari sɛfɛ wari $2,750,000 ni ɲari Bakari ko tun kan ka ye rapport kɔnɔ sabu ko y'olu ka kɛwale ɲuman dɔ ye o tuma ko ma ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Bakari olu ye wuli ka jɔ wɛrɛ kɛ o wuli ka jɔ wɛrɛ Bakari n'i y'o lajɛ o ye min ye wari dɔ kan ka minɛ maaw la Bakari b'a ye k'a fɔ min ye location ko ye Bakari min ye o nafolo fana ye sɛfɛ wari $1,100,000 ani dɔɔni Bakari ko fana ma y'a kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye baara cɛsiriw de ye olu ye min kɛ k'a kan ka ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye jateminɛw ye Bakari ka da la k'a fɔ ni fɛn dar'i la Bakari e yɛrɛ bolo i jabajɛlen don i ma fɛn mun kɛ Bakari ko n'i sigi k'i daminɛ k'i bɛ ko dɔ dɔn Bakari ko ale kelen tɛ ale n'a jɛɲɔgɔn mɛrilakaw Bakari k'u bɛɛ lajɛlen kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni ka baara kɛ sigidalamaw ye o tuma sigidalamaw Bakari k'ulu yɛrɛ de fana bɛ se ka kɛ seere ye Bakari ni olu gɛrɛlen bɛ ɲɔgɔn na hakilina minnu na Bakari ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin ko in na Bakari min kɔni ye faso ka wari ye Bakari ko hali bi ko k'a ko lajɛ Bakari sabu ko jamana ka baara bɛɛ n'i ka taabolo don bɛɛ n'i ka wulikajɔ don maa tɛ se ka maa bila i ka baara la Bakari maa tɛ se ka ɲɛfɔli kɛ maa ka baara kɔnɔ i bolo bɛ min na i b'o de taabolo dɔn nka k'ale Georges Kane Kanbela commune mairie kɔnɔna la Bakari k'u jabajɛlen don k'o fɔ k'u bolo fila kɔrɔ tan de kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le flambeau kɔnɔ
eska kone o ka sɛbɛnni don eska kone ka fara flambeau fasiri jɛkulu kan wajaba t'an b'u bɛɛ lajɛlen ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le challenger a ko k'an ka taa jatula kɔda la waasa kɛrɛnkɛrɛnyala min ye kalabankɔrɔ sous-préfecture o kɔnɔna ye n'i ye ko in ta k'a lajɛ o ye kamara nin y'a ka fasiri ye a ko e ko dɔ t'a fɛ k'i jatile jamanifu na wa min ye dɔgɔtɔrɔ Seydou Kamara ye dɔgɔtɔrɔ Seydou Kamara e ko ale ma wuli ka jɔ kɛ jatula kɔda in minnu ye dugukolo ye n'o ye dutɛrɛnw ye k'a salo ni k'a bɛɛ lajɛlen kɛ a yɛrɛ ta ye wa a sɔrɔla fɛn min fɛ ani dɔ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la ni o ye Koleba Kulubali ye Koleba Kulubali ale y'a jira k'a fɔ kɛlɛ b'a yɔrɔ fila min nɔfɛ n'o de ye série KSD n'o bɛ taa dutɛrɛn 100 bɔ ɲɔgɔn la ani série 125 o ye dutɛrɛn 114 ye ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o ye dutɛrɛn 214 o fana bɛ bɛn maa minnu fana ka jɔnkani foro ko ma n'o y'u ka parcelle ye propriétaire de parcelle o bɛ taa jɔ maa 200 bɔ ɲɔgɔn la a ye nin bɛɛ lajɛlen de ɲɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Koleba Kulubali ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ a donni kama ale ye terrain ninnu sɔrɔ bawo a ka lettre bɛ a bolo lettre ninnu n'i ye a lajɛ a bɛ kɛ sabu ye ka yamaruya d'a ma a ka se ka nin terrain ninnu a tigiya ani a kan ka fɛn minnu boloda kɔnɔ ka se k'o bɛɛ lajɛlen ni ka o yamaruya ni k'o di Koleba Kulubali ma n'an y'a lajɛ lettre d'attribution numéro 038 ani 044 min ni ani 092 SPK min n'o ta la novembre kalo dɔ tile 14 san 2008 wa n'i ye a attestation fana lajɛ a bɛɛ lajɛlen dila a donni kama maa min tun bɛ dugutigiya la Sina na dugutigi o de ye nin sɛbɛn ninnu dilan ni k'a di Koleba Kulubali ma Koleba Kulubali ale kɛlen kɔ k'o sɛbɛn in sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ kɔsa fɛ tagalen ɲɛfɛ min ye dɔgɔtɔrɔ Seydou Kamara ye a n'o nana ci ɲɔgɔn na min ye dɔgɔtɔrɔ Seydou ye ale ye Koleba wele tribunal la waasa u ka se ka u maa fila ni k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na tribunal maaw n'o ye section administrative de la cour suprême ye olu ye jaabi labɔnw bɔ ka bin u y'a jira k'a fɔ min ye Koleba Kulubali ye a ka lettre d'attribution ninnu ko olu ko nin u tɛ a lakodɔn ko baw k'a donni na waati kama min ye autorité administrative ye o jɔyɔrɔ o tun tɛ dugutigi bolo wa ko n'i y'o ko ta k'o lajɛ sariya ɲɛkɔrɔ min ye yamaruya ye o bɛ di médecin Seydou Kamara ma a ka se ka a ka dugukolo ninnu ni k'a salo k'a kɛ ka taa sɔrɔ la Seydou n'o ye médecin Seydou Kamara ye a tun kɛn bɛ ka maa dɔw de salo ka fara ɲɔgɔn kan min tribunal yɛrɛ tɛ o kalama o maa ninnu k'olu collectif ye jɛkulu dɔ kɔnɔna na minnu kɔni a tilala k'a ɲini u fɛ u ka tɔrɔmɔɲɔgɔnw bɔ minnu bɛna kɛ sabu ye kiiri da bɛ se ka ja u la cogo min na ko Seydou n'a nɔfɛma ninnu olu sɔnna u ma koyi u ye tɔrɔmɔɲɔgɔnw fara ɲɔgɔn kan ka di a ma o de y'a to min ye jaabi labanw ye min n'a bɔra cour suprême section administrative la o kɔni olu ye sebaya ta ni k'o di Seydou ma Seydou o kɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ a sina ka kɛ hectare 10 tigi ye ten min kɔni bɛ t'i jɔ dutɛrɛn 214 na wa n'i y'o ko fana lajɛ a ye maa minnu sɔrɔ ka fara a yɛrɛ kan kɔsa fɛ e ko a ma dɛn ka taa jalakili sɛbɛn wɛrɛ don wa n'o ye plainte ye min ye Kalabankɔrɔ commandant o ka cakɛda o contre la n'o ye sous-préfecture ye de Kalabankɔrɔ ye a taar'o don k'a sɔrɔ collectif maaw olu fana t'o kalama o kɛla sabu ye e ko a ka dugukolo ninnu k'o bɛɛ lajɛlen salo k'o kɛ a yɛrɛ ta ye bawo o jugement ninnu n'o y'a kiirigo ye a baaraw bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ février kalo dɔ tile 6 san 2020 tribunal administratif de Bamako o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye parcelle ninnu ye a bɛɛ lajɛlen ka salo ni k'a di Seydou ma ko maa minnu b'u yɛrɛ ɲininka min ye colonel Assimi Goïta ye transition président n'o ye camancɛrɔ fanga ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye nin kiiri tigɛ kojugu ye ani kiiri a jɛngɛlen a ka tigɛ ko yalima ko nin bɛna ban waati jumɛn na colonel Assimi Goïta a y'a jira k'a fɔ min ye anw ka kiiri tigilamaw ye bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ko n'olu tilenna jamana fɛn caman bɛ olu bɛ tilen wa nin taabolo min filɛ nin ye maa nin kelen ka taa maa 100 ɲiyɔrɔ ta k'o salo ka fara k'o kɛ yɛrɛ ta ye k'o taabolo min filɛ nin ye ko nin man ka kɛ ko ye ko min n'a bɛ sinsin jamana in kɔnɔna na kabi 2020 de jugement kɛlaw awɔ
2020 jugement kɛla nka nin ko ninnu bɛ senna a bɛ ɲini ka waati jan bɔ n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye médecin Seydou Kamara ye jɔn ko ala a taara bili min kɛ Koleba Kulibali kan ka sabu kɛ dugutigi di sɛbɛn min b'o bolo dugutigi to a la tribunal y'a jira k'a fɔ k'o t'o sɛbɛn lakodɔn ko dugutigi k'o tɛ autorité administrative ye n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nin n'an ko ɲɔgɔnko de bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ sabu ye ka fitinɛ wuli jamana kɔnɔ n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna bi ATT ala ka hinɛ a la général Amadou Toumani Touré a ka fanga n'i y'a ye a dafirila tile se kun cɛ dugukolo ko mankan o de kɛlɛ k'u wajibi juguyala a ka waati kɔnɔna na o ye ka hakilina ye est-ce que b'o la min mana taa tuuru cɛ tribunal la o bɛ na ko kiiri tigɛla cogo min na a ma kɛ n sago ye an kɛra siga wa kilan bɛɛ kun ye dugukolo ko ye n dɔgɔtu ko ye e ka hakilina o ye wa ni maa wɛrɛ ɲininka dɔ fana b'a ta fɔ jamana ko la bɛɛ n'i ta don ko ye nin kun ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ le challenger kɔnɔ bɛɛ Kamara a ka fasiri kuma ka ɲi an bɛ taa Jibi fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Bɔjabate n taara nɔnɔ dantigɛli wɛrɛ tɛ o la ne ko bala cogo bɛ Bɔtɔrɔ yana man tigɛ don wara an bɛ foli ani ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka ɲɛsini ba ɲuman kɛ muso cɛsirilenba in ma Mali kɔnɔ an ko a ma ko Fifi Tunkara wari ma deli ka Fifi ye nka ma deli ka Fifi tɔgɔ mɛn a ka ŋaniya ɲumanya Bɔkari kinibolo de ka jani numan bolo ye sabu dugu ma jɛ ka ban Fifi ko adamaden bɛ se ka fɛn fɛn k'i maanifin ɲɔgɔn ye Bɔkari jilaja ko kɛ sabu min ye adamadenya i b'a fɔ ko hinɛ dɛmɛ bilasirali Bɔkari ala ko o kɛmɛ Fifi ale taabolo ye ko ala k'a sara ka kɛwale ɲuman na o y'a jo ye Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ don n'o ye indicateur de renouveau Bɔkari maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Adama Jabate Bɔkari a ko n'i ye ko taabolo lajɛ ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli a bɛ jamana in kɔnɔ kabini lawale nka Bɔkari e ko baara in a tɛ ka se a kuncɛlen yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ Bɔkari min ye juwakun tɛmɛnen o kɛra wulikajɔ belebeleba ye a ko wulikajɔ in a kɛra jɛrɛjɛkulu jumɛn fɛ Bɔkari o de ye OCS ye Bɔkari ni OCS fɔra o ye office central de stupéfiant Bɔkari ba ye k'a fɔ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli o jɛrɛjɛkuluba ye ale sɛbɛnnikɛla ko cɛdenw u wulila ni ka bila fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Bɔkari i ka da la k'a fɔ dɔw bɛ tenue la dɔw yɛrɛ tɛ tenue la Bɔkari u kulomadalen bɛ an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye trafiquant baw ye dɔrɔgu feerela baw ni ka tɛgɛ ta ka da u kan sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔrɔgu man ɲi binjalan man ɲi juin man ɲi cannabis man ɲi min ye panneau soleil man ɲi Bɔkari i ka da la k'a fɔ an bɛ kuran ɲini na olu ka kuran bɛ ka k'u kuntɛgɛ cɛmancɛ kan k'u bila chance kɔnɔ ka ɲɛ kɛ i b'a fɔ ko gɔnjɔrɔba ta n'i y'u ɲɛ bosonnen u ɲɛ tɛ labilen koyi u ɲɛ bɛ fɔ lahara la sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari n'i ye nin ko in lajɛ min ye ɲɛnaminimafɛnkɛlaw ye Bɔkari a taba ka ca Bɔkari a feerebaw ka ca jɔn ni jɔn don Bɔkari u dogolen bɛ jama la nka Bɔkari min ye baara in ye i b'a la k'a fɔ jagokun belebeleba don sabu nafolo min bɛ sɔrɔ la ka ca fo ka dama tɛmɛ min ye OSS ka cɛdenw ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ sibiri tɛmɛnen ye Bɔkari u ka dɔdɔli Mali la Bɔkari min ye bakola dugu dɔw bɛ yen Bɔkari ba ye k'a fɔ maa 5 u ye bolo ta ka da olu kan Bɔkari maa minnu ye nin wulikajɔ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye u ka cɛdenw ye Bɔkari u ka nin wulikajɔ kɔnɔna la min ye capitaine Abdoulaye Traoré a n'a jɛɲɔgɔnw u ye kibaruya minnu sɔrɔ ɲɛnaminimafɛn feerelikɛlaw la maa minnu bɛ na n'a ye n'o ye trafiquants ye u bɛ dugudugoli min kɛ ka don n'a ye u y'o kunnafoni sanuman sɔrɔ tuma min na Bɔkari u y'u kɛ baara kan Bɔkari ni ka kɛ fiɲɛtɔ bere ye maa 5 bolo tara ka da olu kan Bɔkari ni k'olu sɛgɛsɛgɛ i bɛ da la k'a fɔ ɲɛnaminimafɛn sɔrɔ olu kun a n'a nafolo sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲɛnaminimafɛn dɔ bɛ yen crush Bɔkari o ye kura bɔlen dɔ ye Bɔkari o mugu fitinin Bɔkari o cun i nun kɔrɔ Bɔkari ani ka dugukolo bila ka planète ka taa fo planète Mars la o tɛ kɔrɔ ni ɲɔgɔn ye ka dugukolo fila kɛrɛ ka fili pewu e mago tɛ dugumana na bilen a bɛ ni kabanɔgɔ de cɛ sisan k'i sigilen to dugu k'i tɛ duguma kɔni sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari dɔrɔgu tɛ fɛn ye Bɔkari ni ka adamaden mago yɛrɛ sa pewu ka bolofɛn tiɲɛ ka hakili ɲami nka min ye dɔrɔgutala ye a bɛ dɔrɔgu ta ka da kun jumɛn de la Bɔkari o ɲininkali gɛlɛn
kelembe tabanikela ko ako minye OSI mauye uye ni cloche mu mine wada musaka biti Joseph wori million tani nanina wari jema dongo min fenjugu talikalo buka barala wa minye minalikalo fena buka barala tabanikela ko ako nitama ma jobolo fibati jo nulu ma senga adoni na jamana kono an fena tina senga amnalila ako ni cloche mu minalen flani ka bora jamana muna ode lome togo jamana ye wari ko minye nyina minima fenye ko bora kele yere tala bible ngoyi isigalen do yoro muna wo isigalen te yoro muna wo ka be bo fan bebi ayo fan be kembe Colombie kono mari flani Colombie fona ni mai anyi mi bo indicateur du renouveau anga jibe nyini ngari isigado baje namu ni yenteka do ni sababu no kama ko nouvelle horizon mami nga fasiriye ni oye sedu ekonate ye sedu ko mi ye wulika joye eko obonde ga ke parti sadi akal la fasali ejekulu aka Ronaldo no fewa no ye avocat uye ni ye ko indaka allaje parti sadi anyama ba no Dr Umar M Margoye alisa na ko ni abulimbe ni gata inyama dogo eko kanjamana dola ni ko intaka laje eko amakorofo do de boni ko sanzala makanyeshi an ga finitugu mawa forces armées maliennes ka jira ka fo ye wulika jominge ali kidali minali umaja Dr Umar M Margoye kata sorola malien belajile sewala malien belajile nuzondiala aye korofoli ni majigili kan afe burujali kan chamanda ko nyeshi an ga forces armées maliennes ma o kala sabuye contentieux de l'état o mimbe jamana ka tabulo fen be jamana shara sumbo konnana ani jamana ka bolo fara tagada bonda be ni filiba fe ka do yena wali mabimbe fe ka ke yenga ale de be wulika joke wasa kiri ko ta mami no ye burjali gelaye kaseka o segere contentieux de l'état li ya taka alaje uka kiri folo mi no kumbolo dala kanyeshi Dr Omar Marko ka politique toma no ya ka fere toy parti solidarité africaine pour la démocratie et de l'indépendance angwa mako sadi akunjira la ka foko la yinun gala ko akachi bogo ka bogo cha ka fili bajila ni ya taka laje o nyon kumbe folo o bulodala ka be janvier kalo salet le segima sans 2024 wani ya e fone bae ka fo usele kenaka ajira la ka fo ka blala wati warala o wati wara mi vana ko fola o kunye kunu gonte nay février kalo tleta anifla sans 2024 wani parti sadika journal dono laje no yo ka avocat we ya jira ka fo se ban fura mi ndala ka di oluma ko se ban fura nunu belajile ma dafa ko bawo se ban fura dafa balia o be talige femi nga o de ye ko luwe se ban fura kun fola munun zoro o de statut du parti ani récépissé wa ko ni yo laje fe munun baje o ye charte des partis politiques ani pièce wara munun be no lu ko ni no be ke sabuye ka Dr Omar Marko anaka to mau ni ka unomne o se ban fura de ka nga nyini ni ka di oluma no soro la fasrike ba ka fola o de be ke sabuye kiri akata ni ga nyeshi parti sadima na chili wal ma chibalia kasika o sharia ni ka o jagarati wani ye ko nunu laje mi ye sadi yalma abena chiwa ini ngali bombe kabi wa atechi fana wa ini ngali bombe kabi ngambe fe mi ngoni ndo fasrike ba ka fola o de ye ko wulika josugu belajile ko ne keledo parti sadi abese ga chi tukum na bogo ka mina belajile cheni ga tafli julibala o koni o fere tikeledo bawu mi ye ni saban fura nunu ya ananyini ka di Ronaldo na nunu ma ka beni ni février kalo tleta ani kononto sans 2024 wani yo laje o ko kofe yelma parti sadi ananyo ka furi tuguni wa ino le bomba kake ni we sebe mina ya sama ka bo nouvelle horizon kono sedu ekonate akafasiri bo trawre fem bambali jate don ala ka sababu nyman kanye ala ka jamana dia ala ka jamana basigi bogari abi jawro muna ala kan kunda ye kan bogari ala kan ga soro ye bogari namna ke ndogo kadi bodrawre o mani kuna foni kunjera usazi waje wade ala ka do kalandendo bodrawre ni kuna foni kunjera bodrawre tambulo de wala ni mono foli ninga taka bela jele segere ga minye foli kerengere ne wari wati ni wati obe baraja anita kanya na chef